Amadu khairul wara man jana mubashira shauki lil khairil bashari al-asimi iliatohari al-mustafa min mundore atoairil mundoare yazdadu shauki kulama ayandura kubaniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم mandenw. An tagayna Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ka bɔ shatana tɔɔrɔ ma wala da sanuma min daminɛ to filan fɛ. An ma ziza la ni setigi masa tɔgɔ barika ye k'an ka se a dɔgɔya k'o jira Allahu subhanahu wa ta'ala la, k'Ala ka se kɔrɔta a n'a ka bonya jira a la, k'a ɲini setigi masa fɛ a ka fara an kan. N'an bɔra o la, an bɛ sɔli kɛ dafɛnkundigi kan, Allahu subhanahu wa ta'ala kanuɲa, Alakiraba tiɲɛtigi sallallahu alaihi wasallam. N'an ye dugawu k'a yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ, an bɛ dugawu kɛ a jɛɲɔgɔn sanumaw ye minnu y'a jigi tugu ka don a jigi kɔrɔ ka tiɲɛ dɛmɛ fo saya y'a n'u fara, a cɛman a n'a musoman. A fatulen kɔ, u wulila k'u jɔ k'u ni an'u ka nafolo di Allahu subhanahu wa ta'ala ma li ila kalimatillahi azza wa jalla, jango Ala ka kuma ka kɔrɔta, fo Ala sɔnna a silamɛ tiɲɛ sera anw ma yan. A silamɛw se tɛ an ye k'u sara, n'an bɛ dugawu sa mun ma. N'an ye dugawu kɛ Alakiraba ye, ka dugawu k'a jɛɲɔgɔn sanumaw ye, an bɛ dugawu kɛ Alakiraba bɔnna sanumaw ye. Aa, alisilamɛw, Alakira mandenw, ni kɛra maa fɛ, i bɛ k'a bɔnnaw fɛ. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, kisi nɛɛma caman bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'o kɛ Alakiraba kan, a n'a jɔɲɔgɔn sanumaw, a n'a bɔnna sanumaw, ani alisilamɛ minnu dugur'u la ni tiɲɛ minɛni ye ka taa se ayiwa alikiyama jɔ don ma. N'an bɔra o la, an bɛ foli di alisilamɛ cɛman a n'a musoman ma, ka dugawu ɲini alisilamɛw fɛ u k'an sama dugawu la. Nin baara in, a ɲɛ bɛ bɔ Allahu subhanahu wa ta'ala de la. U k'an sama dugawu la, Allahu subhanahu wa ta'ala ka fara an kan baara in, Allahu ta'ala k'an dɛmɛ a ka kɛ Ala ɲɛda ɲinini baara ye. Baara in, a kana kɛ ayiwa diɲɛ tɔgɔ ani diɲɛ jamu ɲinini ye. Allahu subhanahu wa ta'ala k'an dɛmɛ, Ala ka baara in, Ala ka sara mara an ye ayiwa an dayɔrɔ la, Ala ka kɛ alijinɛ sara ye an n'an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. N'an bɔra o la, ibadallah, Ala subhanahu ka jɔnw, attaqullaha fima amar, a to an ka jɛ an ka siran Allahu subhanahu wa ta'ala ɲa ka yamaruya ko la. Ala ko an ka min kɛ, a silama, a to an k'an seko k'o kɛli la. Diɲɛlabɔ ye waati kunkurunin ye, a ban mango. Wantahu amma anhu naha wa zajar. Allah subhanahu wa ta'ala ko an ka fɛn min dabila, a ye to an k'an seko kɛ a dabilali la. A silama, fɔ n de ma ko Ala ɲɛsiran ye, lamma kana taqwa huwa alqiyamu bil awamiri wal ijtinabu anin nawahi. Balimakɛ, balimamuso, kuma min na n'a sabatira Alakiraba dalalen zanuma kan, a seginna ka sabati dɔnni sidɔnbaw ayiwa nɔ na k'a fɔ ko Ala ye sira ye nin fɛn fila de ye: i seko kɛ Ala ka yamaru kɛli la, Allahu subhanahu wa ta'ala ko i ka min dabila, i seko k'o dabilali la. Alima hina idhin kullu labibin aribi, o tuma na hakilima bɛɛ lajɛlen y'a sidɔn, annahu hasilun fi kulli amalin ya'maluhu al-abdu. O tuma ja Ala ɲɛ siran ɲɛ ja a bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ. Jɔn ka baara bɛɛ lajɛlen, ja Ala ɲɛ siran ɲɛ b'a bɛɛ la. N'a ma ɲɛ ko nin fɛn fila kɔni ye Ala ɲɛ siran ɲɛ ye, hakilima b'a faamu, silamɛ ka baara si tɛ yen ne nin fɛn fila t'a kɔnɔ. Jakuya a bɛ kɛ nin fila dɔ la kelen ye, walima a bɛ kɛ nin fɛn fila faralen ye ɲɔgɔn kan. Sawa'un kana baynahu wa bayna al-khaliqi. Ayiwa, baara in a b'i ni dabama cɛ o, awil makhluqin, walima i bɛ ka baara min kɛ sisan, a b'i ni Ala ka jɔnw de cɛ. Jakuya Ala ɲɛsiranɲɛ bɛ y'a kɔnɔ. N'o faamuna, min arrahmati bihim, kabini hinɛna Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔnw na, wa husnul mujawarati fihim, ani Ala ka jɔnw ni n'u jɛra ka sigi k'i cɛsiri i n'u ni ɲɔgɔn cɛ danna ɲɔgɔn ɲɛ k'a hakɛ kɔlɔsi. Asilamaw, alikiraba tiɲɛtigi mandenw, Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛsiranɲɛ bɛ nin ɲini asilama foroba jamakulu fɛ, ka Ala ka hakɛw kɔlɔsi seko damajira la, k'i hakili to Ala ka jɔnw ka hakɛ la. Aa, n'a ma ɲɛ k'i ni silamɛw bɛna tile la, hinɛ tilela mɔw la, mɔw ka hakɛw kɔlɔsi. Ayiwa, i se ka bɔ minnu ta ye, ka n'i se jiriw la. Allahu subhanahu wa ta'ala ye, ayiwa, i fanga bonya minnu ta ye, hinɛ u la, i jija u ka dɔɔnin sɔrɔ, ayiwa, i ka hinɛ na. A silamɛ sariya bɛ nin de ɲini. N'a ma ɲɛ k'i n'u jɛra ka sigi danna ɲɔgɔn ɲɛ ka gɛlɛ, fo k'a fɔ a ka gɛlɛ, a sabatira ka bɔ alakira ba ma ko man kana yuminu billahi, ni muhunu mandenw, ni maa min damɛ Ala ko la, wal yawmil akhiri, ni damɛ lahara ko la, fala yu'zi jarahu, k'a tigilama ka hakili to a yɛrɛ la n'a ni mɔgɔw jɛra sigi la, a kana mɔgɔw tɔɔrɔ. A silama to an ka hakili to an yɛrɛ la. Tile laban na, silamɛw ka baarakɛminɛ cayara. Telew b'an bolo an ka sokɔnɔnaw la, arajow b'an bolo an ka sokɔnɔnaw la. Mɔgɔw bɛ jɛ ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan du kelen kɔnɔ, maa minnu ka taabolo tɛ kelen ye, maa minnu hakili ka faamuya tɛ kelen ye. N'a ma ɲɛ ko Ala latigɛra a la k'o kɛra, ayiwa, i ni silamɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, min ɲininen don i fɛ, hakili to i yɛrɛ la, i poro i ka daabaw kan, kana sɔn u ka silamɛw tɔɲɔ, kana sɔn k'i sigiɲɔgɔn tɔɲɔ. I poro i ka tele kan, i k'i poro i ka arajo kan, i k'i hakili to i yɛrɛ la, kana to i bololafɛn mankan k'i silamɛɲɔgɔn dɔ tɔɔrɔ, kana to i bololafɛn marafɛn a kɛ sababu ye k'i sigiɲɔgɔn dɔ tɔɔrɔ. Hali ka taa bila alisilamɛ foroba jamakulu bɛ jɛ foroba fɛn minnu na, jamana ɲɛmɔgɔw bɛ foroba fɛn minnu di mɔgɔw ma, ni mɔgɔw bɛ jɛ a la, jimi kɔlɔnw, foroba kɛnɛw, foroba siraw, a silamɛw, nin bɛɛ lajɛlen hakɛ ni kɔlɔsi ka kan kɔlɔsi dan na. O tuma jamana laban na, an b'a ye alisilamɛ minnu b'u ja gɛlɛya, sira ye forobafɛn de ye, k'a fɔ ayiwa, bi Ala latigɛra a la, denkundi bɛ anw ka so, an b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamako k'a la, walima kɔɲɔ b'an ka du kɔnɔ, an b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jamako k'a la. O tuma foroba, ayiwa, jamana ɲɛmaaw ye foroba kɛnɛ minnu labila, ni denmisɛnw bɛ balo ta a kan, ni mɔgɔw ka kan ka t'u ka wajuliw sigi o de kan, ni ɲɛnajɛw ka kan ka taa sigi o kɛnɛw de kan, furancɛ dɔɔnin bɛ aw n'o cɛ. O furancɛ ni taama magɛlɛya ani sira hakɛ sidɔnbaliya, o de ye silamɛw ja gɛlɛya. O bɛ basi ta ka n'a turu gɛtɔrɔn camancɛ la, ka sɔrɔ ka mobiliw banamini ka foroba sira tigɛ, ka sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw ye yɔrɔ min ka d'a ye, a ye t'a fɔ ye, anw de y'a kɛ. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ɛ subhanallahi, a silamɛ minnu bɛ nin baara kɛ, maa minnu bɛ u ɲɛfɛ o don, n'o maakɔrɔbaw tun b'a dɔn sira hakɛ ye min ye, wallahi lazi la ilaha illa huwa, denmisɛnw y'a t'u ta la wo, u m'a t'u ta la, u tun b'a fɔ denmisɛnw ye a bɛ na ni min kɛ, anw diɲɛ tɛ nin na. Sira tɛ maa si kelen da ye. Jamana ɲɛmɔgɔw ka fɛn dilanlen don k'a nafa ka se, ayiwa, a silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. O tuma k'a tigɛ, maa o maa mana na, u bɛna fɛɛrɛ minɛ ka laban k'i munumunu, k'i débrouiller ka taa bɔ sira wɛrɛ la. O tigilamɔgɔw bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ kɛ, u dusu bɛ goniya o goniya kɛ, o kunko bɛɛ lajɛlen bɛ aw de ka kiyama. Ala subhanahu b'o hakɛ minɛ aw la ka di olu ma. Ala ka jɔnw ye Ala subhanahu ka kɔlɛw de ye. Ni muso bɛ hinɛ denw na, Ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ ka bɔ a ka jɔnw na muso n'a den cɛla ye. Ni wolofa, n'i bɛ hinɛ i wolodenw na, Ala subhanahu ka hinɛ ka bɔ a ka jɔnw na ka tɛmɛ, ayiwa, i n'i denw jɛla kan. Ni maa min ye nin faamu, i b'i hakili to i yɛrɛ la forobafɛn na. Forobafɛn ni bonya ka kan, a dabɔra min kama, a t'o cogo la dama ka n'i sen don a la. Kow bɛ laban ka, ayiwa, woloma a ma jalalillahi subhanahu wa ta'ala, setigi masa ɲɛfɛ. Ni mun m'a to Allahu subhanahu wa ta'ala ta la, n'u m'a to jamana ɲɛmaaw ta la, faama minnu b'o yɔrɔ maraw la, n'olu m'u jɔ jɔyɔrɔ la kiyama, Allahu subhanahu wa ta'ala b'olu minɛ foroba hakɛ kama. A bɛ diyagoya olu k'a fɔ sigida mɔgɔw ye nin taabolo minnu bɛ sigida la, jamana sariya tɛ sɔn nin ma wa alisilamɛya sariya tɛ sɔn nin ma. O tuma nin fɛn ninnu ka jɔ. Ni maa min pann'o kunna, sariya ka kan ka jira o tigilamaa na k'a jira ko foroba hakɛ ni bonya ka kan. A silama b'a hakili to nin na. N'anw ye fɛn min ye ani Allahu subhanahu wa ta'ala ni ɲɔgɔn jɛla la, an b'o kiiti fɔ alisilamɛw ye. Ni maa min y'a minɛ ka baara kɛ ni a ye, alhamdulilahi rabbil alamin, a tigilama b'a nafa sɔrɔ. Ni maa min ye diɲɛ kɛ yɛrɛ sago kɛyɔrɔ ye, ni Ala ye ɲɔgɔn ye don min na, anw da t'o la, o bɛ ni daba ma cɛ. An bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman di an n'an balima alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ala ko k'a ka alaya kama, Ala ko ka alakiraba n'a bɔnna sanuman barika kama. Ilamu wafaqani llahu wa iyyakum sawaba. Asilama, b'a fɛ a k'a dɔn N bɛ setigi masa deli, Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma an ka kɛta an'an ka fɔta la. Wajalani lahu wa iyakum min allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. An bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔw ye, maa minnu bɛ ladili mɛn. Ni kuma ɲuman fɔra an ye, an b'a minɛ ka baara kɛ n'a ye. Ala k'an fara o jamakulu kan. Kuranɛ na, Ala ye olu se jɛya k'u bolo jɛya ko ulaika hum ulul albab, ko jamakulu de ye hakilitigi ye, hakilitigiw ye. Ni kuma ɲuman fɔra u ye, u b'a minɛ ka baara kɛ n'a ye, barisa buna hadamaden ka se yɔrɔ man jan. Ni maa min y'i miiri, i bɛ hakili sɔrɔ Alahu subhanahu wa taala ka hikima, Alahu subhanahu wa taala ka kodɔn, Ala ka fanga n'a bonya, Ala ye fɛn min nacogo min kɛ buna hadamaden la diɲɛ sosi kɔnɔ, a n'a ye taacogo min kɛ buna hadamaden la sosi kɔnɔ. Ni kelen y'i da i ni Alahu subhanahu wa taala ni ɲɔgɔn cɛ, k'i dusukun miiri, i b'a dɔn ko tiɲɛ na buna hadamaden ka kan ka sabali. Wa ɲɛnamaya bannen, o ye buna hadamaden ka fanga bannen ye, fo n'a sɔrɔ a nana Alahu subhanahu wa taala ma bi qalbin salimi, ni dusukun ɲuman ye, fo n'a sɔrɔ a y'a kɛ Ala tasi ye, Ala subhanahu wa taala ko ka min dabila, n'a y'o dabila. Alikiyama fangatigiw ye olu de ye, kaburu kɔnɔ fangatigi ye o jamakulu de ye, alijinɛ sigibaa ye olu de ye. Ala k'an fara o jamakulu kan. Ala ko k'a ka Alaya kama, Ala ko kɛ alakiraba n'a bɔnna sanuman barika kama. Asalamu alaikum. Ɲɛbila kuma tɛmɛna, an b'a fɔ a k'a dɔn an nana jalasina bi idinillahi subhanahu wa ta'ala. An sigira setigi masa ka diɲɛ a n'a ka yamaru kɔnɔna na, fawqa minbar al-fiqh maliki. Ayiwa, minbar al-fiqh maliki sanfɛ, an ka karamɔgɔ, an fa, an ka maa ɲɛma Maliku bɔn Anasi, Madinakaw ka alimami, Madinakaw ka getura, o ka kalanbulon kɔnɔ, fil marratil mi'a wa thalatha wa thalathin, sigi 133nan na, wa darsu insha allahu ta'ala ala al-fiqh al-islami umuma. N'Ala subhanahu wa ta'ala jɛnna n'a ye, an bɛna kuma alisilamɛw ye, ayiwa, alisilamɛya diinɛ foroba faamuya kunkan, wal maliki khususa, ni alisilamɛ foroba jamakulu n'a tulo b'an kan na. Fiqhu min ni da bɛna don a la sisan, ni Maliku bɔn Anasi ka kalandenw jɔfɔrɔla fiqhu ye, a bɛ Maliku bɔn Anasi ka kalandenw nafa, a bɛ silamɛ foroba jamakulu nafa. Ka da mun kan? Maliku ka fiqhu, Allahu subhanahu wa ta'ala b'a dɔn, fiqhu sahabati radwanullahi alayhim, o ye alakira sasama ka sahabaw ka fiqhu de ye. Fiqhu min n'a minɛna alakira ba la, ayiwa, Madina, n'a kalanbulon dayɛlɛla Madina, ni Madina y'a kalanbulon, ayiwa, a kalanyɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye, alladhi awrathahu ahlul madina. Fiqhu faamuya min, diinɛ faamuya min ni mandakaw y'a tiɲɛ ta minhum, ko alakira ba sallallahu alaihi wasallam ka sahabaw yɔrɔ, man shagala bihi sara billahi alladhi la ilaha illa huwa rabbaniya. Ni maa min ye sogo la ne nin fiqhu in ye, Maliku bɔn Anasi ka fiqhu, ni maa min y'i cɛsiri a diinɛ faamuya la, ka a kitabu kala k'a ɲɛ dɔn, ka Ala bato ka bato cogo ɲuman na, ani Ala k'an seere ye, o tigilama bɛ kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔn ɲuman ye, ni Allahu subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ye. Wa bizalika yafuqu an-nasa dunyan wa ukhra. Ni Ala sɔnna, a bɛ mɔgɔw dan diɲɛ na, wa a bɛ mɔgɔw dan lahara, ni fiqhul maliki kalanni a n'a sidɔn n'a baara ye. N bɛ to ka sira fara k'a fɔ a ye, n ko an ka ŋanaw, u ye danni kɛ ne nin de ye. I tulo donna ŋana o ŋana to a la, an ka farafinna tilebinyanfan fɛ yan, ni mɔgɔw tun bɛ sɔnna n'a ka jigiya ye, n'a kelen, a kelen tun bɛ cɛ 100, ayiwa, maa 100, maa 100 ni kɔ balo. A ke, ayiwa, a tun bɛ sigi k'a fɔ Alahu subahana wa taala, Ala nin kɛ, Ala bɛ sɔn. A bɛ Ala subahana taala deli, Ala nin dabila, Alahu subahana taala bɛ sɔn. Alhamdulilahi rabbil alamin. An ŋanaw tɛmɛna nin sira in de fɛ, wa hali bi n'an yɛrɛ y'a cɛsiri, n'olu kɛra ɲuman ye, Allahu subhanahu wa ta'ala mulkuhu la yatajaddadu, a ka masaya tɛ kurakuraya. Ala min kun bɛ kununko, hali bi o Ala kelen de bɛ yen. Wa Allahu subhanahu wa ta'ala, o de ye mujibu da'awati, o de bɛ ka dugaw jaabi. Min y'an ka salafu ka dugaw minɛ, o Ala kelen n'an dɛmɛna an ka salafu nɔfɛ, an ka maakɔrɔw nɔfɛ, an ka maa ɲɛmaw nɔfɛ, o Ala kelen bɛ an yɛrɛw ka dugaw minɛ. Asalamu alakira mandenw, masa kelen min ye barika don an ka maa ɲɛmaw la, n'an dugur'u nɔfɛ, o masa kelen bɛ barika don an yɛrɛw la. Aa, nka n'an y'an, ayiwa, an ka ɲɛmaw nɔ bila, n'an y'an kɔ don an ka ɲɛmaw ka taasira la, ko an ye kura ye, ko ɲɛna an ɲɛ kɔrɔ, o bɛ laban min na, ne t'o yɔrɔ dɔn. An bɛ Alahu subahana taala deli, hakili bɛ Alahu subahana taala fɛ, Ala k'o di an ma. Lidhalika tajamma alayhi atajamu alqiyadati ruhiya. O de la an faw groupement ma ɲɛmaw, o y'a dɔn ko jamana in barika, ko a ni lakana ka kan. Jamakulu bɛɛ lajɛlen, jamakulu hakilima bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ka jiri lakana, jango, ayiwa, i ka se ka to a suma na. Jamakulu hakilima bɛɛ lajɛlen bɛ k'i danbe lakana, jango bonyaw ka to a cogo la. O de la an faw an'an karamɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka silamɛjɛkuluba dɔ sigi k'a tɔgɔ da ko groupement. A ka hami ye jamana in kun ye jigiya de ye. Sous région maanifin tun bɛ minɛni kɛ Mali jamana de la. Ni sunkalo kun donna, ni sunkalo kun jɔra, Kɔrɔwari jamana tun b'a fɔ ko Mali ko di, Burkina tun b'a fɔ ko Mali ko cogo di, Lajinɛ tun bɛ ɲininkali kɛ ko Mali ko cogo di. O cogo kelen don, alhamdulilahi rabbil alamin. Ni mɔgɔ kamana kun kɔnɔ ko bɛ Mali de sɛgɛrɛ, dugaw kun bɛna ɲini yan de, wa Ala tun bɛ deli yan, dugaw kun bɛ minɛ yan, alhamdulilahi rabbil alamin. N'a ma ɲɛ ko an ka ŋanaw ye ayiwa o sira jɛlen sɔrɔ, n'a ma ɲɛ ko an tile ni tile jugu bɛɛ na ko b'a fɛ ka nɔgɔ, o sira b'a fɛ ka nɔgɔ, ko fanga b'a fɛ ka ban, a bɛ ɲini kɔmɔw fɛ u ka wuli ka jɔ joona ka bɔgɔ bari kogo kɔrɔ la. An faw y'o hakili de sɔrɔ, o k'an ka wuli ka jɔ, k'an ka bɔgɔ bari kogo kɔrɔ in na, ko kogo kana bin. Anw ye denmisɛnw ye, an y'u ka kalandenw ye, an ye layidu d'u ma, n ko an fara an m'u kɔ baara la. N'u y'u kɔfilɛ su, u b'an y'u kɔfɛ, n'u y'u kɔfilɛ tile, u b'an y'u kɔfɛ. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, an t'u janfa o baara la, an t'u labila o baara la. Nudafi'u anhum hatta ila mamatina, an b'u ayiwa ɲɔnni kɛ ka b'u ma o baara ɲuman na fo saya ka se an ma. Ni maa min tɛ groupement dɔn, groupement ye nin de ye. Tijani ma faralen ɲɔgɔn kan, kadiri ma faralen ɲɔgɔn kan, Maliku fana an bɛ se ka kalandenw faralen ɲɔgɔn kan, ahlul beytu kanu ɲɔgɔn faralen ɲɔgɔn kan, an bɛɛ lajɛlen jɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma. Wa qumna qiyama rajulil wahidi, ka wuli k'an jɔ cɛ kelen wuli ka jɔ cogo la. An jigi ka Allahu subhanahu wa ta'ala la, Ala n'an ka salafu barika, insha Allahu ta'ala baara in bɛ ɲɛ wa a ɲɛna ka ban. Ala ta'ala k'an dɛmɛ, Ala ko k'a ka alaya kama, Ala ko ka alakira n'a bɔnna sanuman barika kama. Nin de ye an faw an'an mɔkɛ wuli ka jɔ kun ye. Bɛɛ lajɛlen k'i jija ka nin faamu, an ka jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan, janko sira in ka furan ka jɛ. An kun bɛ jigiya kɔrɔlen minɛ min kɔnɔ, Ala ka jigiya ta fanga d'an ma. Aa, maaninfin jiginda sɔnna an man di. Ala kana jigiya tabaw b'an jɛ la, a minnu b'an jɛ la yan, sini kɛnɛya bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ. Ala k'o d'an n'u ma, Ala k'u ka barika jidi. Min sigilen don ko maa tɛ se ka jɔ maa jigi kɔrɔ, a kuma kɔnɔ ye nkalon ye. Ala kira fatura don min na, Madinakaw y'u bolo cɔri u kunna, sahabaw y'u bolo da u kunna, u y'a dɔn ko jigiya minɛ bɛ na, u y'a dɔn ko min bɛ ne filɛ, Ala subhanahu ka ŋana min t'ale filɛ, Ala ka hinɛ ma. Maa b'i sen don a senna sabara la, nka maa sen n'a sabara, a ka sabara tɛ kɛɲɛ. Nin kun ye jigiya ye, musow bɛ sɔnna n'a ka jigiya ye. Nin kun ye jigiya ye, cɛw bɛ sɔnna n'a ka jigiya ye. N'a ma ɲɛ ko kad qubida nabiyu, ko Ala ka kira ayiwa farisogo sanuma bɛ na, Ala ka kira ni sanuma minɛna, an b'an ka ayiwa sukasi kɛ setigi masa ɲɛ kɔrɔ, k'an ka dɛsɛ jira Ala la, k'an ka alakira kanu jira Ala la. O de y'a to a don ni kun ye Umar bin Khatabi ta tɔgɔ ma, ayiwa a tɛ se ka jaabi di. Ni kun ye Abubakar Sidiki wele, a tɛ se ka jaabi di. O de y'a to Usman bin Affan sigira, a tɛ kuma. O de y'a to Ali bin Abi Talib senw dɛsɛra a kɔrɔ. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ala sikire ni sakinatu ni ayiwa tɔmɔanina ye ni hakili ni basigi ye ka di alakira ka sahabaw ma. Alhamdulilahi rabbil alamin. U y'u jɔ a jɔnɔ na ka diinɛ baara kɛ fo saya y'u ta kelen kelen. U taatɔ y'a kalifa dɔnnibaw ma, u taatɔ y'a kalifa ŋanaw ma. Ŋanaw tawarasu haza diina jilan an jili, cɛw ye diinɛ in falen u ni ɲɔgɔn cɛ, jamakulu jamakulu. Hali bi sɔgɔma ŋanaw b'an jɛlɛya, diinɛ dajuru b'u bolo. Wallahi lazi la ilaha illa huwa, k'u ɲɔni ka kɛ nkalon kan, saya b'u n'o cɛ. An bɛ Ala fo, Ala k'u balo an jɛ la, Ala ka sini kɛnɛya d'an n'u ma, Ala kana taa n'u ye fo Ala k'u kɔfalen di. Ni min dar'i sigi a muso sen kɔrɔ ko mɔɔw ye kelen ye, ko jigiya tabaa tɛ yen, Ala ma jigiya de di kalifa e ma. Cɛw b'an jɛlɛya minnu kɛ ma ka jigiya ta. Ala sɔtala k'an n'u kana, Ala sɔtala k'an n'u dɛmɛ, insha Allahu ta'ala. N'a tora ka minbaru lamɛn, a bɛ taa sira kɔrɔlen ye. An bɛ Ala deli, Ala sɔtala k'an dɛmɛ. Hakili ɲuman bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala k'o d'an ma. Wa kad baqiya lana shay'un yasiru. Balimakɛ, balimamuso, waati cogo kama an bɛ yafa ɲini. Waati ayiwa fɛn fitinin tora an ye. Hatta al'ana mimma jama'ahu al-allama Abu Zaid al-Qayrawani. Abu Zaid al-Qayrawani sara Allahu subhanahu wa ta'ala ka ay fɛn fitinin min fara ɲɔgɔn kan, fima yajibu minhu al-wudu wal ghuslu, seliji tali bɛ wajibiya fɛn minnu na ani janaba koli bɛ wajibiya fɛn minnu na. Hali bi a babu tɔnin dora nin y'a dayɛlɛtɔ ye an fɛ. An bɛ setigi masa deli, Ala k'an dɛmɛ a fɔ ko ɲuman na, a lamɛn ko ɲuman, Ala k'an n'an balima silamɛw dɛmɛ o la. Qala al-faqih rahimahullah, Abu Zaid sara bɛ Ala ka Ala kun y'a garisɛgɛ diinɛ faamuya la, Ala k'a n'a sara kayira la. A ko bi maghibil hashafati fil fariji, ko an k'a dɔn ko seliji bɛ, ayiwa, seliji tali bɛ wajibiya, janaba koli fana bɛ wajibiya, bi maghibil hashafati, ni zakaru kun dogoli ye, fil fariji, muso ɲɛfɛla la, wa in lam yanzil, hali ni lawaji ma bɔ. Tuma min na n'a ye nin fɔ, bayyana lana kulla bayani, a labanna k'a bange an ye bange cogo bɛɛ lajɛlen la, anna zalika yujibu al-ghusla, k'a fɔ ko waleya in ko a bɛ janaba koli wajibiya, wal hadda, ko a bɛ haddu wajibiya. A bɛ hadu wajibiya cogo di? N'i y'a tɛmɛ i ni walimuso cɛ min di furumuso ye, silamɛya sariya bɛ hadu bɔ i la. Wa sadaka, k'a bɛ furunafolo wajibiya. N'i y'a tɛmɛ i ni furumuso ni ɲɔgɔn cɛ, ni furunafolo dɔ kun sarala, a bɛɛ lajɛlen sarali kɛra diyagoya bilen ye. Wa yuhassinu zawjayni, k'a bɛ furuɲama fila tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ, ayiwa, ko muso furulen ani cɛ furulen. Silamɛya b'o de wele ko muhsinuya. Muhsinuya yɛrɛ, saritiw de b'a la. Fɛn wɔɔrɔ de bɛ yen, n'o farala ɲɔgɔn kan maa min na, n'o tigi ye cɛ ye, a bɛ fɔ a ma, ayiwa, ko, ayiwa, cɛ furulen. N'o tigi ye muso ye, a bɛ fɔ a ma ko muso furulen. Dɔnni silabɔ sara bɛ Alahu subhanahu wa ta'ala kan. An karamɔgɔw ye sɛbɛnni kɛ, u ye diinɛ walawala ka tɛmɛ ta ka tɛntɛn ka kisɛ jɛlen bila an ɲɛ. Ni maa min ye hakili to o la, insha Allahu ta'ala, sira tɛ tunu i na. Qala nazim rahimahullah, Ala ka ŋana min y'o sariti wɔɔrɔ fara ɲɔgɔn kan, a ko a sara bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka Ala ka hinɛ ni alisilama siw la. A ko shurutul hasanati sittatun atat, ko muhsinuya, ka cɛ kɛ cɛ furulen ye, ka muso kɛ muso furulen ye, k'a wele ko muhsinu sariya la, ko sariti fɛn siya wɔɔrɔ ye dɔnni kɔnɔ. A ko fakhuzha ala nasi mustafhima, ko a b'a ɲini fɛ i ka minɛ, a b'a d'i ma sariya nasu jɛlen kan. Ayiwa, i ye faamuya ɲinibaa ye. A ko bulughun wa aqlun wa hurriya wa rabi'uha kawnuhu muslima. A ko a fɔlɔfɔlɔ ye balikuya ye. Maa tɛ se ka wele k'i ye muhsinu ye silamɛya sariya la f'a ka sɔrɔ i balikuya mɛn. Wa aqilu, a ka sɔrɔ Ala ye hakili k'i garisɛgɛ ye. Hurriya, hɔrɔnya fana ye a sariti dɔ ye. Rabi'uha kawnuhu muslima, a ko a naaninan ye i ka kɛ silamɛ ye. Wa aqdun sahihin wa wat'u mubahi mata ikhtalla shartun falan yurjama. A ko ayiwa, furu, ayiwa, furu kɛnɛma, furu siri kɛnɛma ka sɔrɔ i ni muso ni ɲɔgɔn cɛ. Wa wat'u mubahi, i ka daɲɔgɔnya kɛ daɲɔgɔnya dakalen na i ni muso ni ɲɔgɔn cɛ. A ko nin sariti wɔɔrɔ ma sɔrɔ a silamɛ cɛ a silamɛmuso ni ɲɔgɔn cɛ, nin sariti wɔɔrɔ ma dafa silamɛ cɛ ni silamɛmuso min na, alhamdulilahi rabbil alamin, ko olu de bɛ wele ko muhsinu. A ko mata ikhtalla shartu, ko ni sariti kelen y'a jɛ, falan yurjama, n'a tigilama sera muso ma k'a sɔrɔ sariti kelen b'a jɛ, ko a tɛ farala keru. O kɔrɔ ye a tɛ wele ko cɛ furulen walima muso furulen, jango a ka se ka farala keru. Alhamdulilahi rabbil alamin, a saratigi sara bɛ Ala ka. Tuma min na n'a tilala o kɔrɔfɔ la, a bɛna kɔrɔfɔ min dayɛlɛ sisan, an b'a fɔ alisilamusow k'u hakili dayɛlɛ, u ka segin ka saamɛ ta ka b'u ɲɛda la. Saamɛ ka ɲi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la, fo n'a kɛra dɔnni ɲini ye. Ka saamɛ ka dɔnni ɲini, ka saamɛ ka ɲininkali kɛ, ka saamɛ ka lamɛnni kɛ sariya yɔrɔw la, yɔrɔ minnu bɛ maninfinya sokɔnɔna fɔ, a silamɛya sariya t'a fɔ k'o ye ko tanunen ye. O tuma an b'a ɲini alisilamusow fɛ, u ka saamɛ bɔ u ɲɛda la, u k'u hakili sabakɔrɔ dayɛlɛ. A salatigi don bɛ soɲɛ kɔnɔ min na, a donna musow ka soɲɛ kɔnɔ na, a bɛ ka min walawala, ni alisilamuso min y'a faamu, i ka sanuya bɛ sabati, alhamdulilahi rabbil alamin, i bɛ kɛ muso sanuma dakɛɲɛnen ye. Ala sutala bɛ sɔn bɔkolo barikalen ka bɔ i la. A ko ayiwa, wa idha ra'atil mar'atu alqassata albaydaa, ko alisilamɛmuso ko n'a ye gwalaji jɛma ye, tataharati, ko yɔrɔ bɛɛ ko a bɛ ɲini a fɛ, ayiwa, a ka janaba koli kɛ, ayiwa, ka sɔrɔ ka yamaru di a furucɛ ma, a bɛ s'a ma, a bɛ sun, a bɛ seli. O kɔrɔ ye ko laadajoli tigɛra. A da magara fɛn min na sisan, n'a bɛ fɔ a ma ko alqassatu, gwalaji ma on abyadu, o ye ji jɛman ye, yakhruju akhir alhaidi, a bɛ na, a bɛ bɔ alisilamuso ɲɛfɛla fɛ laadajoli, ayiwa, laban yɔrɔ la. Tastabinu bihi bara'atu rahimi, a bɛ alisilamuso, ayiwa, denso sanuyali fɔ, min alhaidi, ka bɔ laadajoli la. Ni muso o muso y'a ye da la ko nin kɔrɔ ye sitigi masa fɛ k'a fɔ ko laada joli min kun bɛ ka bɔ, hayida joli min kun bɛ ka bɔ, ko a banna, nin ye a banni taamasiyɛn de ye. Ko kɛli jiri, ayiwa, k'a kɛlɛ bɛ komi n'a fɔ lasoji a wuli ma ni ye walima lawaji cogoya. Nin ye kɔrɔfɔ laban ye. An b'a ɲini alisilamusow fɛ k'u jija ka nin fɛn ninnu faamu. Nin fɛn ninnu kitiw de jɔ b'a kan. N'i ma kelen kelenna dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, k'a lahalaya dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na, kitiw tilacogo b'i kamana gan. An bɛ Ala subhanahu wa taala deli, Ala ka faamu cogo ɲuman di an n'an balima silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Waati cogo kama, an bɛ ɲininkali fila jaabi teliya la. A silamɛ ɲuman dɔ tun ye ɲininkali kɛ ko yala ni alisala alimami n'a donna lazara seli la, k'a to lazara seli la, n'a hakili jiginna na k'a fɔ a ma seli fana seli, ko yala a bɛ ɲɛ a ka maa bila a nɔ na wa ka bɔ seli in kɔnɔ, walima o ti ɲɛ? Jaabi ye, A tɛ daga o yɔrɔ la alimami ka seli tugu. A bɛ min na, a b'o kɛ nafila ye, ka seli fana seli fɔlɔ, ka sɔrɔ ka ayiwa tɛmɛ ni ayiwa lazara ye. Ni jama jɔlen don, maa wɛrɛ de bɛ bila o yɔrɔ la ka kɛ alimami ye. Ale bɛ taa ka seli fana seli, ka sɔrɔ ka ayiwa a ka lazara d'a kan. Ayiwa, ka da mun kan? Alimami Maliki taasira mɔgɔw fɛ, jaabi min bɛ ka di sisan, bɛ k'a di Maliki bun Anasi ka taasira kan, alimami Maliki ka taasira kan, seli waati fila min jɛmɛ waati la, taritibu dada ɲɔgɔn kan ye wajibi jakuya bilen ye o fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ni dada ɲɔgɔn kan in tiɲɛna, i bɛ min na, a b'o tiɲɛ. An bɛ Ala sɔtala deli, Ala ka nin faamu cogo ɲuman di an n'an balima asilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Asilamɛ dɔ fana ye ɲininkali kɛ ko yala ko filɛli bɛ daga wa? Fɛn bɛ wele alisilamɛya la ko lisikhara, ko yala ko bɛ daga wa? Ko kuma caman b'o la an ka jamana laban na. Ɲininkaliba ye ɲininkali ɲuman kɛ. Kuma bɛɛ bɛ bɔ mɔgɔw da an ka jamana laban na. An bɛ Ala de deli, Ala k'an fara hakilimaw kan. A jaabi ye min ye, filɛli dagalen don. Dagali dama tɛ, a kanunen de don. Ala kira sasama ka sahabaw ko kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ko alakiraba kun kɛra, kisi nɛɛma bɛ a ma, yuallimuna al-istikharata, a b'anw kala filɛli cogo la, kama yuallimuna al-suwara min al-qur'ani, n'a fɔ a b'an kala qur'ana sura na cogo min na. Allahu subhanahu wa ta'ala, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, walima alakiraba y'a fɔ cogo min na. Filɛli ye, ayiwa, alakira sasama ye nafila sanuma jɔko fila min di alisilamɛw ma, ka dugawu fara ka di silamɛ o silamɛ bɛ so la k'o kɛ ka lisikhara kɛ i ni Ala cɛla la i ka kow la, o kanunen don fɛn bɛɛ lajɛlen la. Ni maa min tɛ s'a la k'a kɛ maa ye k'i jigi ɲɛ Ala la, a silamɛya sariya la, dɔnnibaaw ma baasi fana fɔ o la. O kɔfɛ, filɛli cogo wɛrɛ minnu bɛ yen, madama n'a sigin tɛ haramuya kan, ka fɛn dagabali dɔ daga, a silamɛya sariya b'a fɔ olu ma k'olu ye makuruhu ye, u kɔnnen don, nka silamɛ tɛ jurumu sɔrɔ u la. Nka n'a kɛra ka fɛn dagabali dɔ daga, a silamɛya sariya b'o haramuya. Kɔrɔfɔ laban ye min ye, alqailu bil man'i mutlaqa, maa minnu b'u sigi telew la, arajow la, ka nin ngiti ninnu tigɛ n'u da camancɛ ye, ka sin k'a fɔ ten ko filɛli dagan dɛ, filɛli ye bida ye, filɛli ye haramu ye, kazibu, Ala b'a dɔn a tigilama ye nkalontigɛla ye, muftarin alallahi wa rasulihi, a tigilama ye nkalon da Ala n'a kira la, wal iyazu billahi. An bɛ Ala deli, Ala k'an kisi o tigilamaw tɔɔrɔ ma. Barakallahu li wa lakum fil qur'an al azim wa fi hadith nabiyyihi al karim, innahu huwa as-sami'u al alim. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مبشرا، شوقي للخير البشر الياسمي الطهاري المصطفى من مندور الطاهر المطهر، يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما.